Galondi segati emi tinya wilila fala kachideme. Tinya wilila galondi segati emi tinya wilila fala kachideme. Tinya wilila galondi segati emi tinya wilila fala kachideme. Tinya wilila namara shikolo mawe tinya wilila fala kachideme. Tinya wilila saraka jugu bomori tinya wilila. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله القائل قل لا أسألكم عليه أجرا إلا المودة في القربى، والصلاة والسلام على سيدنا محمد القائل حسين مني وأنا من حسين، أحب الله من أحب حسينا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أمبي على تنوكا بركدا masami nya fo anya ka kuma kan sanu mon kono ka fo ala kira ka cidiya sarate foye fo ka somogo kanu ani ko tugunyo nya ka sali kira baka ale mi nya fo anya aka kuma kan sanu mon kono ka fo Husaini bora alila ale bora Husaini na ko ala kemgo fe mogo min kera Husaini fe amisali kira sanu ma ka na somogo bela jele o hukumu kono bi wajulu keneka ni ye anye bangoni jengni bugula ka be janvier kalo ale tile mugani filama o min be ben Shaaban kalo ale tile 17 suma sabula Shaaban kalo tile 17 Imamul Hussein ale bangira ka ben o ɲɔgɔnna do di ma ka kayni an fana karamogo a Seyidi Sheikh Usman Madan Haidara ale ka wuli ka jɔ ana ka wele kan ka ɲɛsin ala kira somogo sanumaw olu kanuni anu ka don ɲɛnɛmayali la. Jamiatul Ansardin International Fadi ale bara inta ka cari diɲɛ kɔnɔ fantan naani bɛɛ lajɛlen na ni a don ninnu sera a bɛ ɲɛnɛmaya jamana 40 ani kɔ kɔnɔna na Jamiatul Ansardin ale bɛ yɔrɔ minnu na k'u ka baaraw ladege. An bɛɛ lajɛlen b'a dɔn Imamul Hussein ni a fɔra an bɛɛ hakili bɛ jigin an ba la Madame Haidara tanti Aisha Kulibali ala sɔnna ma a ye nin bonya n'a karama ta k'a di a denmuso ana burumuso sanuma ma n'o ye Madame Haidara Seyida Nastu Traoré k'a bolo do a ka a senda u senda nona Imamul Hussein ka bangeli Seyida Nastu a y'a ta a bɛ wuli ka jɔw ni baaraw caman k'a la min b'a to a ka se ka a ba ninnu ladege o bɛ nin baara minnu na. Nin kɛnɛ sanuma min filɛ nin ye baara kunfɔlɔ bɛ daminɛ ni Wudul Islami a ɲɛmaaba n'o ye an karamɔgɔ Elhaji Alpha Diallo ale ka bisimilalikanw n'a ka folikanw ye. O kɔfɛ an karamɔgɔw bɔra Imamul Hussein ka fasamantiyaw a ka bonyako a ka ɲumanyako ka se k'u da don ala ka a walawala ni ala sɔnna ma sigida wɛrɛ aw bɛna o bɛɛ lajɛlen ye nka bɛɛ lajɛlen nakun ani bɛɛ kun bɛ maa min kɔnɔ na maa min kɛra sababu ye ala kɛra somɔgɔw ko o yira mɔgɔw la Mali kɔnɔ yan mɔgɔw k'u kanu k'u tugu ɲɔgɔnya ka sɔrɔ a ma kɛ ni gɛlɛya foyi ye o de ye a Seyidi Sheikh Usman Madan Haidara ye a selen ko kɛnɛ kɔnɔ nisɔndiya ani sewa o bɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ a y'a ka jalima sanuman fo ni ka sɔrɔ ka sigiyɔrɔw magɛ sigiyɔrɔw lasɔrɔlen tumana min na a ye dakuruɲɛ 2 min lase a kɛnɛ kan ne ni aw an ka jɛ k'a ɲɛmada o fɛ. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bismillahir rahmanir rahim. والصلاة والسلام على من لا نبي بعده سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثير إلى يوم الدين. وكفى أنا فولي أمبادي إسلامي بي minnu y'u ka baara bila nin waati in na ka na sigi nin kɛnɛ in kan u sara bɛ ala de bolo. n y'a fɔ nin ye kɛnɛ minnu ye barikada kɛnɛ don ala wale ɲuman dɔn kɛnɛw don k'a jira an ka kira la min bɛ soronɛli don lahara ko an ma ɲinɛ
a ka layidu kɔ tiɲɛ a ye layidu min di silamɛw ma ka taa wallahi Haidara hakili la an y'a fɔ yan sigi tɛmɛnen ninnu na siratul mustaqim ye min ye an y'a ɲini fana an baden bɛɛ k'i jija ka durusi kosɛbɛ Haidara a bɛ siratul mustaqim kɔnɔ ko a ye layidu min ta ala ye ko an ka dafa Allahu akbar a bɛ baya layidu 6 la ko naam ni kira muhamadu ye n bila baara ɲuman min na an b'a kɛ tiɲɛ an filɛ o layidu dafa kɛnɛ dɔ kan kira bɛ fatu tuma min na naam a ye silamɛ bɛɛ wele a ko n ba ma a k'a kɛ ala kama a k'a janto n ka denbaya la ne yɛrɛ kama Allahu akbar Haidara siɲɛ 3 kosɛbɛ nin bi kitabu minnu na silamɛw bɛnn'a kan naam ko kuma minnu ti wuli o dɔ ye nin ye Allahu akbar Haidara n ba ma a y'a janto n ka denbaya la ala kama naam a y'a janto denbaya la a ka muhamadu kama Allahu akbar Haidara a ma k'anw ɲɛna ayi nka anw ye baya kɛ sikatola an b'a layidu kɔnɔ wallahi Haidara ni aw y'a ka baara bila ka na sigi o kɛnɛ kan naam ala yɛrɛ ɲɛ kɔrɔ an bɛ tunu ɲɔgɔn na nka an ti tunu ala kɔnɔ na tiɲɛ Haidara karisa sara a bɛ taa di ala de ma sikatola layidu taara ala min ye n'i y'a dafa o ala ye i b'a sɔrɔ yen tiɲɛ Haidara a y'a cɛsiri a fari kana faga inshallahu a bɛ yɔrɔ o yɔrɔ a y'a janto ni 25 in na Allahu akbar kisatigiw sikatola kasa birifini birila minnu kan u ka ca o ye dɛ awɔ nka n'i ye cɛ kelen da mɔgɔ min ka du kɔnɔ dutigi man ka tɔɔrɔ bilen dɔ kɛra sikatola Haidara o tuma na alakira ye ni mɔgɔ 5 de ta ale yɛrɛ y'a 5nan ye sikatola fatima naam ali ibn abi talib al-hasan wal hussein odo ani ale yɛrɛ el mustafa Allahu akbar alayhi salam odo Haidara a kɛlen ka birifini biri u kan a ko ala ne kira somɔgɔw filɛ Allahu akbar o yɔrɔ bɛɛ ala ko a ma a ko n bɛ nɔgɔ bɔ ninnu na sigei n bɛ nɔgɔ bɔ ninnu na n b'u saniya saniya yɛrɛ yɛrɛ la Allahu akbar Haidara n ye min fɔ ye sisan naam kira ka kalifa la o ye hadisa de ye odo hadisaw la naam tiɲɛw b'a la nkalonw b'a la sikatola Haidara mɛ nin hadisa in ye mutawatiru de ye Allahu akbar kira somɔgɔw kɔlɔsili diɲɛ bɛɛ bɛnn'o kan sigei mɛ an ka hadisa bila an ka don kuranɛ kɔnɔ n y'o fɔ a ye siɲɛ caman aw b'o dɔn bi ka tɛmɛ ne yɛrɛ kan Allahu akbar ala ko kira ma a fɔ silamɛw ye minnu nan'i ɲininka ko i ka kiraya ye mago ɲɛ k'u ka mun k'i ye Allahu akbar Haidara a fɔ dɔrɔn u kana foyi k'i ye naam el mawaddatu fil qurba tiɲɛ a fɔ dɔrɔn ko o k'i bɔnnaw kanu odo u ka k'i bɔnnaw fɛ wallahi ko ne yɛrɛ ala bi min ɲini u fɛ o y'o ye tiɲɛ Haidara la asalukum alayhi ajran odo n ti sara foyi ɲini aw fɛ kira ka kiraya la illa al mawaddata fil qurba Allahu akbar fo n'a kɛra kira bɔnnaw kanu ye nin ye kuranɛ de ye tiɲɛ odo wallahi alors n'aw nana sigi o kɛnɛ kan ala ɲɛ bɛ aw la sikatola wa an bɛ segin o ala in de ma a mɛn o mɛn an bɛɛ bɛ segin o ala in de ma sikatola a ni ce wallahi a y'aw cɛsiri wallahi wa kata mɛ n bɛ komi aw b'o dɔn mɛ an bɛ segin a kan dɔrɔn de naam alakira sɔlɔ silam salim k'a somɔgɔw kanu o tɛ k'u tɔgɔ fɔ ka kulo ye ayi ka kira yɛrɛ kanu o tɛ k'a tɔgɔ fɔ
n'a fɔra Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam Sigai. sallallahu la Wallahi. o tɛ O tɛ fiyewu. e bi kira fɛ wa dabara ti kira kanu yira Ayi. Tɛ. kira ko an ka mun kɛ Kuma bɛ a k'an ka mun to yen kuma bɛ kanu banna tɔ bɛɛ nkalon Tiɲɛ. nkalonfin O don. Hijira. nkalonfin Wallahi. kira ko an ka mun kɛ a ko an ka mun to yen kira kanu bi dɔn yen de Tiɲɛ. i bi kira fɛ bi dɔn yen i t'a fɛ bi dɔn yen Siga t'o la. A banni. a ko an ka mun kɛ a ko an ka mun to yen a banna A banna pewu. mana kira somɔgɔw kanuni k'a yira kira la Na. fɛn min kɛra a ma kɛ anw ɲɛna Wallahi. i ka denbaya bɛɛ fagara dɔ empoisonné na Wallahi. muru turula dɔw la O kɛra. dɔw gɛnna ka b'u fasow kɔnɔ dɔw y'u c'est à dire u ka dɔn sira falen O kɛra koyi. u bi dɔnni mankutu min ye u y'a yɛlɛma Allahu akbaru. pour que u ka balo Wallahi. A banni. histoire dɔw tɛmɛna a lakalili man d'an ye Kosɛbɛ. Wallahi. mɔgɔ min t'a faamu Na. a bɛ silamɛya nege bɔ i la Wallahi. A banni. mais fo an k'a dɔn Na. an yɛrɛ cɛ la nafigiw bɛ yen cogo min na an k'a dɔn kira cɛ la kira ka sahabaw cɛ la o ɲɔgɔnnaw tun bɛ yen de Allahu akbaru. Kɛnɛ kan. o ɲɔgɔnnaw tun bɛ yen Bɛ. o de la kira sɛgɛnna kosɛbɛ a Tiɲɛ. bɔnnaw sɛgɛnna Wallahi. u fagara wa empoisonné na u tɔgɔ tun tɛ se ka fɔ Wallahi. mɔgɔ dama min fagar'u la laban yanfan ninnu fɛ Na. n'i ko i b'a maa jate ba yirika de don ba Allahu akbaru. A banni. a bɛ ka filimu min lajɛ bi n'o ye Artogorol ye ba Yazidu o y'u ka ɲɛmɔgɔba dɔ ye fɔ ɲɛfɛ Kosɛbɛ. kɔsa in na O don. o mɔdenw Na. olu ye fɛn da kira bɔnnaw kan a ka bon hakili ma Allahu akbaru. Haidara. i bɛ maa min faw la ba yirika de don ba yirika Tiɲɛ. Wallahi. pourquoi u ko k'olu ni fanga ka kan mɔgɔ ba yirika de fagar'u la Allahu akbaru. Haidara. k'olu de ni diinɛ ɲɛmɔgɔya ka kan Wallahi. mais Na. o Artogorol kɛlen ka sira fɛ tuguni u mɔdenjan dɔw sɔrɔla ba Yazidi mɔdenw fana na Na. minnu tilala ka kira sallallahu alaihi wasallam Salim. k'a bɔnnaw gasi sigi k'u bonya Na. u ka kan ni fɛn o fɛn ye n'o ye hɛrɛ sira ye ka tila k'o k'u ye o bɛɛ sɔrɔla bɔnnaw la Tiɲɛ. O don koyi. Wallahi. Haidara. n bɛ fɛ k'a fɔ ye kira somɔgɔw sɛgɛnna O kɛra. Wallahi. u sɛgɛnna Kosɛbɛ. anw mun kan k'a yira Na. ala la kira k'a dɔn Na. k'a ma k'anw ɲɛna Wallahi. mais an bɛ kira n'a somɔgɔw fɛ Siga t'o la. an bɛ ka k'u ladege Tiɲɛ. an seko bɛɛ la cɛw bɛ ka k'u ladege musow bɛ ka k'u ladege Sigai. O bɛ ka kɛ. Wallahi. Haidara. o la an bɛ min ka kɛnɛ kan n'o ye Huseyini ye a bɛ fɔ siɲɛ caman Na. histoire la k'a fɔ k'a sera yɔrɔ dɔ la Huseyini ye suluhu kɛ Allahu akbaru. Muawiyata ni Seydina Ali de ɲagamina ɲɔgɔn na n'u ye kɛlɛ kɛ Kɛra. mɔgɔ ba caman tora la Allahu akbaru. mais o kɔfɛ Na. Seydina Ali janfalen u y'a janfa k'a faga komi a bɛɛ b'o ɲɛ dɔn Wallahi. A banni. Asadulahi janfara de O kɛra. A banni. ani min tun bɛ kɛlɛ la n'o ye Muawiyata kelen ye o ye kɛlɛ jama bawuli minnu fana dalen bɛ Ala la n'u ye layidu di Seydina Ali ma olu fana ko an bɛɛ bɛ sa i nɔfɛ an ka taa Allahu akbaru. Haidara. e de bɛ bila kira nɔ na Kosɛbɛ. Seydina Ali de don hakili ka bon hakili tɔw ye Siga t'o la. A banni. kɛlɛ jama in wulilen Na. dɔw b'a la an ka taa
a ɲɛ b'a la dɔw fari fagalen don Allahu akbar. a ko jama in ma ko min don Naam. ko an k'a kɛ suluhu ye Aha. an kana kɛlɛ kɛ dɔ kɛra kɛlɛ la joli caman bɔnna Allahu akbar. ne bi jɛn n'a ye Aha. an k'a kɛ sigi ka kuma ye Tiɲɛ. a ka mɔgɔ dɔw bɛ yen olu ko non sigi ka kuma tɛ yen Aha. an bɛɛ de bɛ faga Allahu akbar. wa o mɔgɔw bɛ yen Kosɛbɛ. mɛ o mɔgɔ minnu bɛ yen n'i b'a dɔn olu fanga ka dɔgɔ Aha. i tɛ taa ni u di sali ma Ayi t'o kɛ. n'u ye kodɔnnaw de ye O don Hayidara. ni diinɛ tun tora ninnu ka bolo kan a ti bi Ayi a tɛ bin bani. Wallahi. a ti bi A tɛ bin fiyewu. a ti bi Ayi a tɛ bin. Naam. a y'a ɲini muawiya ta fɛ Aha. a k'u ka kɛlɛ bila ale tɛna kɛlɛ kɛ Allahu akbar. comme muawiya ta mago bɛ fanga de la Aha. ale bɛ fanga to a bolo Allahu akbar. Hayidara. o yɔrɔ la yɛrɛ ka mɔgɔ dɔ sɔrɔla yen Aha. nafigiw ti ban jamana kan na k'a bɛ muru don a kɔnɔ Aha. muru y'a jɛ ka n'a sen minɛ Allahu akbar. ja muru y'a poisonné de don Ha? Abani. a tun bɛ fɛ k'a faga Allahu akbar. min ye u suluhu kɛ o ye hasani de ye mɛ ɲumanɲɛ in n'a dilali bɛɛ Aha. useni y'a fɔ a ye a ko n kɔrɔ n'i y'a dilan ta nin dilancogo ka ɲi dɛ Kosɛbɛ. nka ŋaniyaw man ɲi Allahu akbar. Hayidara. i kun k'a to an ka kɛlɛ kɛ Aha. a ko n dɔgɔ Ah. joli caman bɔnna an ka joli jɔ Allahu akbar. Abani. mɛ useni ye min fɔ a ye a laban n'o de la O don koyi. Wallahi. bamuru ma ta ka fagali kɛ Aha. mɛ u y'a muso nɛgɛ o y'a poisonné k'a faga Allahu akbar. Abani. a nana se useni ma y'a dɔn useni ka kisa kɔni Aha. an tilal'o la a mɛnna O kɛra. ala kira ye u ka sali fɔ u bɛ n'i faga u bɛ n'i faga o y'a sɔrɔ a ye hasani yɛrɛ ta fɔ Aha. ka se ali ta fɔ Wallahi. wa a y'o fɛn o fɛn fɔ Naam. a bɛɛ kɛra kɛcogo de la Allahu akbar. Hayidara. dɔw b'a fɔ o yɔrɔ la ko kira bɛ gundo dɔ mɛ n y'o yɔrɔ fɔ a ye yɛrɛ Aha. a tɛ gundo dɔ dɛ kira tɛ gundo dɔ ma a tɛ gundo dɔn Ayi. parce que fɛn dɔ de tɔgɔ don ko gundo fɛn dɔ de tɔgɔ don Kosɛbɛ. gundo maa si tɛ gundo dɔn Tiɲɛ. mɛ kira ye nin minnu fɔ Aha. ala de y'a fɔ a ye Sigi. ale ka gundo tɛ Allahu akbar. O don. a fɔra anw minnu ɲɛna anw de ka gundo don O don. mɛ a fɔra ale min ye ka ban ale ka gundo tɛ bilen Tiɲɛ. maa tɛ gundo dɔn Wallahi Hayidara. O don koyi. Abani. ali hussein Naam. ale fana balola tan Aha. ka na faga nin faga cogo in na Wallahi. k'a ka denbaya fankelen bɛɛ faga a nɔfɛ Sigi. nin bɛɛ kɛra silamɛya de tɔgɔ la ne de bɛ kɛ ɲɛmɔgɔ ye ne de bɛ kɛ ɲɛmɔgɔ ye Wallahi. ni fɛn jara a tigi bi caya A dɛ bɛ caya. Wallahi. Hayidara. mɛ tasuma tun bɛ yen tuma min na u da dɔnnen kun don Wallahi. Abani. Ahan, O don koyi. u da dɔnnen kun don Tiɲɛ. baduru kɛlɛ don Aha. ni kafiriw ni silamɛw nana jɔ Aha. kira ko k'a somɔgɔw de ka bɔ O don. Wallahi. anw de nana ni kiraya ye ni dekun nana anw de b'a ta Allahu akbar. a sɔrɔla k'a somɔgɔw cite O don. e ka bɔ e ka bɔ e ka bɔ Wallahi. a bɛɛ y'a yɛrɛ somɔgɔw ye Siga t'o la bani. a bɛ hamza dɔn Wallahi. a bɛ sedina ali O dɔn don. ubeyidu bɛ yen Aha. ubeyidu bunu haris O don. a ye nin mɔgɔ saba de bɔ ko aw ka bɔ Kosɛbɛ. kafiriw y'u ka mɔgɔ saba bɔ kira yɛrɛ y'a ka du kɔnɔ mɔgɔ saba bɔ Tiɲɛ. Abani. o don maa wɛrɛ du wɛrɛ den t'o la dɛ Ayi o t'o la. parce que tasuma bɛ yen Wallahi. Abani. mɛ a diyara min kɛ fɛn caman bɔra a la dɛ Wallahi. hali bi ala k'an bɛɛ laban ɲɛ Ami ami ami. mana aw sara bɛ ala bolo A b'a tigi bolo. su in na Aha. ne mana wajuli kama n nana ka na fara aw kan Allahu akbar. tari ala na bɔda dɔ kɛ an ye Wallahi. ka dugawu kɛ aw ye Aha. a bɛ min fɛ ala kira bonya kama ala m'o kɛra n'aw ye Ami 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 ami. an bɛ siran min ye ala ka don an n'a cɛ Ami ami ami. an b'a ɲini o ala kelen in fɛ an ka jamana ala k'a kɔlɔsi Ami ami. ala k'a kɔlɔsi Ami ami. hadisa ko Aha. ne y'a fɔ yan O kɛra. mɔgɔw bɛ ɲinɛ min kɔ ne y'a dara ko n k'o dɔrɔn ni ti ne ka kasɛti lamɛn de ye
i b'i yɛrɛ sɛgɛn tiɲɛ Haidara wallahi n'i ti kasɛti lamɛn i bi sɛgɛn kosɛbɛ siga t'o la bani wallahi ko ne ko hadisa dɔ ye kira dɔgɔyali ye u kana ɲinɛ min kɔ ne Haidara tun bɛ wajuli kɛ n'a ye ka kɔrɔ siga t'o la wallahi Isa bina anw y'o sɛbɛn kɔrɔ fɔ dɛ o kɛra bani Nabila Isa bina ni Isa nana a bɛna lɛw fa ani munɛw a bɛna dajali faga Nabila Isa bina nin kɛ a bɛna nin kɛ ne hakili anw y'o sɛbɛn kɔrɔ fɔ dɛ o kɛra bani wallahi mais tuma min na an y'a ye n ko attention nkalon don c'est faux tiɲɛ Haidara nin ye fɛn dilanlen ye ka don diinɛ kɔnɔ i kɔlɔsi o don wallahi an y'o sɛgɛsɛgɛ k'a dalilu k'an tɛgɛ tuma min na an ko silamɛw ma anw de kun ko tan nka an y'a sɔrɔ tiɲɛ tɛ sigi a y'o bila Allahu akbar a bani kira laban ye Muhamadu ye wa kira wɛrɛ t'a kɔfɛ wallahi kɛnɛ kan Haidara ne hakili la an y'o fɔ ye o kɛra ni maa min ko i bɛ ne ka Isa nali ta ka na n'o ye bi an tɛ bɛn n'o k'a mɛnna wallahi o kɛra koyi bani wallahi hadisa ko fana na naam ne m'a fɔ maa si ye ko hadisa ye nkalon ye ne m'o fɔ dɛ ayi i m'o fɔ wallahi la ayi i m'o fɔ ne tɛ se ka a fɔ n'i ko hadisa ye nkalon ye o y'i ka dɔnni de ye siga t'o la mais n bɛ fɛ ka min fɔ ne m'a fɔ maa si ye hadisa tɛ tiɲɛ ye ayi i m'o fɔ ne ko nkalon de b'a la tiɲɛ i y'a fɔ tan nkalon de b'a la an k'an k'an kɔlɔsi o nkalon na sigi wallahi i y'a fɔ tan fɛn o fɛn b'a la min b'an ka kira lebu hali n'an kun b'o ka kɔrɔ o k'an ka bila sa tiɲɛ Haidara wallahi o don fɔlɔfɔlɔ kalan kun ye i kalanna min na i b'o de fɔ siga t'o la anw kalanna min na an kun b'o de fɔ o don mɔgɔ wɛrɛ kalanna min na i b'o de fɔ siga t'o la mais ala ye hakili de di tiɲɛ tiɲɛ don i karamɔgɔ y'i kalan nin na mais e yɛrɛ kɛra i kɔrɔbayara i ye hakili sɔrɔ i ye kodɔn sɔrɔ i ye kitabu caman ye i ye kuma caman mɛn mais i karamɔgɔ ka kuma in ani i yɛrɛ ka recherche a ye mun d'i ma tiɲɛ Haidara mais i bɛ fɔlɔ i karamɔgɔ ta de la siga t'o la bani wallahi i bɛ min fɔ mɔgɔw ye o ye i karamɔgɔ ye min fɔ de wallahi mais tiɲɛ faamunen kɔ ni min ni karamɔgɔ ta kɛra kelen ye i bɛ t'o fɛ ni min ni karamɔgɔ ta tɛ kelen ye i y'o min fana dɔn o ye dɔnni dɔ ye o don kullu idrakin ilmun tiɲɛ fɛn o fɛn dɔnni k'a faamu k'o ye dɔnni dɔ ye o don Haidara wallahi an nana hadisa de cogoba tiɲɛ ka nkalon n'a tiɲɛw bɔ ɲɔgɔn na o don bani hadisa yɛrɛ a bɔra min jeli y'a fɔ cɛw dɔnnen kɔ karamɔgɔ y'a fɔ k'a y'a mɛn madu fɛ ko daramani y'a fɔ a ye o cɛw bɛɛ kɛnɛyalen ko o ye wulibali ye kuma min fɔra sisan cɛw dama tɛ hadisa kɛnɛya koyi matinu yɛrɛ bɛ hadisa kɛnɛya siga t'o la bani exemple ye min ye sisan ni maa min ko Haidara ka karamɔgɔ karisa k'o y'a fɔ n ye ko Haidara ko tan a bɛ lajɛ fɔlɔ karamɔgɔ in ni Haidara ye ɲɔgɔn ye wa u tile bɛnna wa ko e karamɔgɔkɛ in yɛrɛ don o don an b'a ye Haidara kɛrɛfɛ o tumana dalilu dɔ sɔrɔla k'a kana sɔsɔ dɛ k'a ni Haidara ye ɲɔgɔn ye dalilu filanan jumɛn ye min na mais karamɔgɔ yɛrɛ min ko Haidara ye nin fɔ karamɔgɔ in aw b'a dɔn cogo di laadiri don wa mɔgɔ tilennen don wa a bɛ siran ala ɲɛ wa o bɛ sɛgɛsɛgɛ n'o sɛgɛsɛgɛra u taara sɔrɔ tiɲɛ yɛrɛ la a bɛ siran ala ɲɛ wa laadiri don wa danayamɔgɔ don o t'a ɲɛ dɛ a bɛ fɔ ko Haidara ko ti ko a ko Haidara ko jurumu tɛ jɛnɛya la a bɛ fɔ min kɔni kumana a ye Haidara ye wa danaya b'a kan nka a kelen filɛ ka nin min fɔ nin ye an tɛ nin minɛ
wallahi siga tɛ nin na an tɛ nin minɛ ayi tɛ minɛ o de bɛ hadisa la ɔhɔn o caman wallahi o caman de bɛ hadisa la siga t'o la o tuma na o fɛn minnu bɛ hadisa la ɔhɔn an ko an ka ban olu la naam mɛ an m'a fɔ hadisa tɛ tiɲɛ ayi o ma fɔ wallahi hadisa o hadisa bɛ na ɔhɔn ka kira lagosi naam ka kuma cɛjuguw fɔ ala kira ma ɔhɔn an ko an ka ban o la ɔhɔn hali n'an kun b'o ka kɔrɔ tiɲɛ hayidara a fɔra tan wallahi hayidara o bɛ kɛ o kosɛbɛ kuranɛ kɔnɔ naam dulɔ kun ma haramu ɔhɔn dulɔ bɛ min kosɛbɛ ala ko nka ko n'i y'i min naam ko i k'a to i hakili ka sigi fɔlɔ i ka sɔrɔ ka seli allahu akubaru parce que o min e bɛna ɔhɔn alimami yɛrɛ falen bɛna naam n'a ko bisimilahi rahmani rahim a bɛ t'i i kɛra wala dali la kan allahu akubaru hayidara ala k'o kuma na kabini sisan ɔhɔn n'a mina n'a fara ɔhɔn a y'a to a hakili ka sigi a ka sɔrɔ ka seli sigai allahu akubaru hayidara a fɔra ten kosɛbɛ. fo a k'a dɔn a bɛ min fɔ ɔhɔn n'i y'a dɔn i bɛ min fɔ tuma min na ɔhɔn ko i ka sɔrɔ ka seli allahu parce que u bɛ kuranɛ aya dɔ ta Ɔhɔn. ala b'a fɔ nin ti bɛn ɔhɔn a falen b'a fɔ o bɛ bɛn allahu akubaru tuma na ala ko n'i mina a to i hakili ka sigi tiɲɛ i ka sɔrɔ ka seli o don hayidara o kɔfɛ Naam. o bɛɛ la a ma haramu fɔlɔ ayi u b'u min wallahi silamɛw b'u min Kosɛbɛ. f'u bɛ tile ko wallahi mais silamɛw nana invitation dɔ la naam dɔw min na ɔhɔn min ye dan sago Kosɛbɛ. u ye chaise ta ɲɔgɔn fɛ fo ka ɲɔgɔn jogin allahu akubaru tuma na ala y'a fɔ silamɛw ye ko nin fɛn in ɔhɔn a cɛni nɔ ka bɔ a nafa ye tiɲɛ o tuma na bi ɔhɔn n ye min ka aw ma haramu ye allahu akubaru a kɔni innama alhamru ɔhɔn والميسر أها. والأنساب أها. والأزلام رجس أها. من عمل الشيطان فاجتنبوه سيجي. لعلكم تفلحون allahu akubaru ألكو إنما الخمر ɔhɔn والميسر o don والأنساب أها. والأزلام أها. رجس naam من عمل الشيطان o don hayidara كواكا دو بيدلو ɔhɔn ani boli manganu Ɔhɔn. ani boli baw ani sobo kosɛbɛ ko nin bɛɛ lajɛlen ye haramu ye allahu akubaru ko nɔgɔ don o don a y'a yɔrɔ janya la a y'a yɔrɔ janya wallahi sisan de dulɔ haramu na tiɲɛ mana silamɛya bi fɛn dɔ ye cogo dɔ la Ɔhɔn. kɔfɛ a bi yɛlɛmɛ don a la siga t'o la an yɛrɛ fɔlɔla ka fɛn minnu kalan Ɔhɔn. an fɔlɔla k'o de fɔ mɔgɔw o ye don bani mais recherche ni ko ɲɛɲini naam ka se ka ko fara ɲɔgɔn kan Ɔhɔn. k'a dɔn jajuguw tun bɛ silamɛya la Naam. u bɛ fɛ ka silamɛya bin Ɔhɔn. nka u bɛ ka seli Naam. olu ye nkalon caman da alakira la tiɲɛ o kɛra a bani hadisa tun bɛ trafiquer de n y'a fɔ ye o don wallahi hadisa ka nkalon tigɛ ko alakira kɔta ka sɔrɔ a m'a fɔ wallahi u tun b'o de kɛ kosɛbɛ k'a di mɔgɔw ma k'u den ka taa don silamɛw ka bibiloteki kɔnɔ allahu akubaru pour que silamɛw k'a fɔ ko alakira y'a fɔ o don a bani n'i ye silamɛ kodɔnna fɛn o fɛn ɲininka min bɛ silamɛya histoire dɔn naam bɛɛ b'o trafiquer cogo dɔn siga t'o la bani an ka diinɛ ɲɛmɔgɔ dɔ de la ka trafika ninnu minɛ ɔhɔn drogue bɛ f'u ye cogo min na dɛ mɔgɔ natɔ magan jamana kan Ɔhɔn. i ka minɛnw bɛ f'u ye ten de ni hadisa namaralen dɔ t'i kun allahu akubaru a bani o don koyi a ye histoire lajɛ siga t'o la wallahi mais malgré tout u sera ka caman don a kɔnɔ wallahi bon yan'a ka dɔn yɛrɛ k'a bɛ ka namara ka don a kɔnɔ ɔhɔn o kɔni ye k'a sura a kɔnɔ dama de wallahi an ka silamɛ ɲɛmɔgɔ dɔ ye trafiquant hadisa dɔ minɛ naam u taara ka so f'u ye ka taa hadisa namaralen caman sɔrɔ yen ɔhɔn khalifa ko k'u ka taa faga allahu akubaru a ko saya tɛ foyi tiɲɛ ale ye han a ye hadisa ba hakɛ min namara ɔhɔn n'a sera k'o don ka ban ɔhɔn a ko khalifa ma ko ne ye nin hadisa ba hakɛ in de namara Ɔhɔn. wa n y'a don a ka kitabuw kɔnɔ ka ban allahu akubar a bani han maa o maa ye dɔ kalan naam i ye nin dɔn siga t'o la hadisa ko sira kan wallahi o don koyi o la anw ye hadisa caman fɔ ka kɔrɔ ɔhɔn mais bi an ko u ka bila tiɲɛ
alakira tɔgɔ la o kabila wallahi nkalon don tiɲɛ dra mais ani hadisa yɛrɛ ye nkalon ye ti kelen ye ayi kelen tiɲɛw bɛ hadisa la a bɛ parce que a bɛ ne kabakoya e ka hadisa bɛɛ kɛ nkalon ye hadisa de ye ko alakira ko tan sallallahu alaihi wasallam bon n'i ye o bɛɛ kɛ nkalon ye ko kuranɛ e ye kuranɛ dɔn min ayiwa kuma bɛ yen a bani wallahi a ma na e ɲɛna o ayi n ko a fɔra de dɔ fa ko ko kira ko nin y'ala kumakan ye tiɲɛ ayi dra wallahi o don dra o de ye hadisa ye o don wallahi kumana tiɲɛw b'a la mais nkalonfin caman b'a la siga t'o la wallahi a caman bɛ yen nkalonfin caman b'a a bɛ la yen wallahi dra ala k'a n'aw dɛmɛ ami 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 ne ka kumaw ka gɛlɛn n ka juma kutuba la naam n da sera kuma dɔ ma mais ne hakili la a bɛ se ka walawala kɛnɛma mɔgɔw de ye mais aw kɔni b'a dɔn siga t'o la wallahi ne ko faamaw ka dɔrɔmɛ kelen n k'a fɔɔnɔ janɛmɛ kɔnɔ a fɔra minnu ye aw b'a dɔn n bɛ fɛ ka min fɔ siga t'o la bani wallahi parce que maa o maa ye bonya kɛ ne ye ne y'a lase wallahi i y'a lase kɛnɛ kan wallahi an ka mawuludiw la n y'a fɔ aw ye dɔw bɛ saga di an ma dɔw bɛ malo di an ma kosɛbɛ sunkalow fɛ dɔw bɛ na sunkalow di an ma mawuludiw la fana dɔw bɛ wari di an ma ne ye nin bɛɛ fɔ yan ka kɔrɔ wallahi i y'a fɔ ayiwa o tuma na ni ne ko m'u ka dɔrɔmɛ dun n y'a fɔ ka da min kan aw kɔni b'o dɔn siga t'o la n'o tɛ ɲuman o ɲuman kɛra ne ye n y'a bɛɛ fɔ aw ye wallahi i y'a bɛɛ fɔ bani n ko anw tɛgɛ ma janw ye ayi mais u bɛ bɔ n yɛrɛ la o kɛ kuma ninnu tɛ kuma siya kelen wallahi anw bɛ tagali min k'u fɛ yen fo mɔgɔw k'a dɔn anw bɛ taa fantanw de kungo la siga t'o la anw tɛ taa dɔrɔmɛ minɛ u wallahi kɛnɛ kan wallahi mawuludu la u bɛ ɲumanyaw kan ye ɲumanya man dɔgɔ dɛ ayi ni maa min ye hali 20 d'i ma ko nin fara mawuludu kan a tigi fo kosɛbɛ a ye koɲumanba de kɛ wallahi hayidara siga t'o la ne y'a fɔ a ye u ye siɲɛ 2 kɛ u bɛ miliyɔn 2 di ne ma u b'a bila ka na di yan ko mawuludu dɛmɛ an ka faamaw a ye 2 miliyɔn o don a bani o kɔfɛ siɲɛ dɔ la u nana 4 miliyɔn di yan ko faamaw ko ten mɔgɔ de bɛ na n'a ye dɛ faamaw yɛrɛ bolo tɛ dɛ mɔgɔ wɛrɛ de mɔgɔ man na wallahi Allah hali ni 20 don a tigi remercie siga t'o la a bani anw tɛ maa ka ɲuman dogo ayi i t'o kɛ mais anw ma yaala faamaw nɔfɛ k'u ka dɔrɔmɛ d'an ma ayi a bani au contraire wallahi hayidara au contraire o don koyi an saru b'a seko kɛ siga t'o la an ka faamaw ye kɔni wallahi hayidara o la ne ka kuma ka gɛlɛn quoi n ka ninnu ta ka segin u kan anw ka kuma ka gɛlɛn kojugu wallahi kuma an bɛ ka k'i lamɛn de an ka défaut dɔ sɔrɔ an ka wuli n'a ye siga t'o la mɔgɔ min sigi bɛ k'o kɔnɔ o la i ka kan k'i ka kuma apaiser fɔlɔ wallahi a bani siga t'o la apaiser siga t'o la amina an ka masakɛ dɔ tun bɛ yen a bɛ yaala a bɛ to k'a yɛrɛ lafili quoi kosɛbɛ ka don sugu kɔnɔ ka sugu cogo lajɛ Allahu akbar n'a sɔrɔla dekun bɛ yɔrɔ minnu na ou bien ko bɛ cogo min na ani a yɛrɛ ka se ka yaala kosɛbɛ hayidara a b'a yɛrɛ bila laadala finiw na ou bien commerçants ka ye cogo la k'a don sugu kɔnɔ Allahu akbar hayidara a nana se bitigi dɔ ma bitigi in ye bitigi belebele ye a nana kun don yen mais a ɲɛ tɛ foyi la ngoro i bɛ ngoro kɔni dɔn yɔrɔ mana nɔgɔ ngoro dalen bɛ fan bɛɛ la mais a ɲɛ bɛ tableau dɔ la o tableau bilalen don ngoro dalen don a la cɛkɔrɔba dɔ sigilen bɛ a ye foli kɛ masakɛ ye foli kɛ cɛkɔrɔba y'a laminɛ a ko e bɛ mun feere yan cɛkɔrɔba ko a ma ko kodɔn k'ale bɛ kodɔn de feere yan k'o fana ye mun ye ko n'i m'a lajɛ i t'o si dɔn koyi ko a dɔ bɛ min a ko tableau dɔ bilalen filɛ
a ko i bɛ nin taabolo ye feere joli a ye da min fɔ a ka bon hakili ma ko nin a b'o fɔ nin fɛn lankolon in na a masakɛ ko a ka dɔ bɔ a la e a ko dɔrɔmɛ ti bɔ a la ko n'a b'a san a k'a san n'a t'a san k'a bila masakɛ y'a bila masakɛ taara mɛ masakɛ tilala ka segin ka na a ko cɛkɔrɔba n nana fɛn in nɔfɛ ko dɔ ye tiɲɛ dɛ a non u ka maaw bɛ yen u ka maaw bɛ yen an filɛ ala ka lafiya de la ani olu i m'a ye ne kumana yan bɛɛ b'a mɛn sisan kodɔnnaw de sigira ka miiri ka se ka nin kɛ mɛ ne ni e bɛ dabalijugukɛ min na ɲɔgɔn na diɲɛ bi wuli a ti jigin anw kɔnɔ inna allaha ma'a allazina taqaw wallazina hum muhsinun ala ko ne faralen bɛ ala ɲɛsiranɲɛbaw kan mɔgɔ minnu siranna ne ala ɲɛ ne ala faralen b'u kan u k'a dɔn u bɛ yɔrɔ o yɔrɔ ne ala faralen b'u kan ye nka olu dama tɛ dɛ n faralen bɛ mɔgɔw fana kan el muhsinun n faralen bɛ ɲumankɛla bɛɛ kan ɲumankɛla bɛɛ amin docteur dɔw y'u sigi ka si u ɲɛna k'u muso dalen to k'a ɲɛɲini k'a ɲɛɲini k'a ɲɛɲini fo ka taa ye ja u bɛ se ka mɔgɔ kɔnɔ fara k'i nugu bɔ k'a labaara ka tila k'a don i bɛ balo u siri u ɲɛna k'u bɛ ɲumanya kɛ mɔgɔw ye ala y'a d'u ma ne ala faralen bɛ ala ɲɛsiranɲɛbaw kan wa n faralen bɛ ɲumankɛlaw kan ne bɛ to k'o taamasiyɛn fɔ ye o an b'a fɔ farajɛ jamana minnu kafiri jamana ameriki ta bɛɛ k'o kafiri jamanaw don kafiriw don kafiriw don dama tɛ dɛ ko bɛ kɛ a ka bon hakili ma tile gɔntɛrɛ ntɛrɛ fɛ i tɛmɛntɔ bi kabako y'i ɲɛ na ye cɛ ni muso tile fɛ kɛnɛ kan fana mɛ malgré tout an bɛ ka to ji la de pour que ka taa ye munna parce que ala ye hɛrɛ k'u ye mɛ u dun ma da a caman ma da ala la o i b'a dɔn min don wa ɲumanya ani hinɛ n ko ne bɛ nin kuma in ta ni ka segin parce que dan de t'a la ne bolo kerecɛn muso ka église kɔrɔ san a n'a lakɔliso ka église yɛlɛmɛ k'a kɛ misiri ye k'a di anw ka silamɛw ma ɲumanya da tɛ nin ye ne yɛrɛ ka du bi dugu min na Philadelphie misiri min bɛ jate i n'a fɔ maliyɛnw ka misiri an karamɔgɔ yahudiya dɔ de jɔra ni a kuranko n'a fɛn bɛɛ ye ala kama yahudi ala tɛna hinɛ olu la hali bagan ni ameriki ni bɛ ni n'i ka mɔbili nana hali ni tɔngɔnɔw bɛ sira tigɛ i bɛ fɛɛrɛ minɛ fɔlɔ a n'a denw f'a ka ban pewu hali bagan u y'a bonya hali bagan u ye bagan bonya ni ala faralen bɛ mɔgɔ kan minnu siranna ni ala ɲɛ ani minnu k'u bɛ ɲɛni kɛ n b'u dɛmɛ elmusinun ɲumankɛlaw o ɲumankɛlaw de sera ka yeelen bɔ an ɲɛ tan o ɲumankɛlaw de an bɛ ka kuma mikoro la tan o ɲumankɛla kafiriw olu de b'an don u ka bɔrɛ kɔnɔ k'a pan n'an ye ka taa ko an ka taa an ka hiji kɛ ka na a wulitɔ u ti bisimilayi fɔ dɛ prenez les ceintures
wallahi ceinture siri odo wallahi abani deni na ka municipu ni bina i lajɛ n'a sɔrɔ i kɛn bɛ ka ceinture siri ka ɲɛ wallahi abani sikata odo dɛ wallahi o tuma na u bɛ sɔrɔ k'u ka jɔnya yiri la odo idra ayiwa ko an kɔni bɛna wuli ala de b'a dɔn min bɛ yen mais hali n'u m'a fɔ ala b'a dɔn u b'a fɔ ko jɔn ka baara t'i dafa idra wallahi avion ti wuli diɲɛ kɔnɔ ni avion tigiw ma n'o fɔ a ye fɔlɔ sikato la idra k'a fɔ jɔn ka baara t'i dafa dɛ wallahi an kɔni bɛna wuli fɛn bɛɛ bɛ se k'a sɔrɔ sanfɛ wallahi nka n'a ɲaamina u bɛ forokoni dɔ jira a la ko n'a ɲaamina a bɛ nin dɔn a bɛɛ ta b'aw kɛrɛfɛ yen dɔw ta b'u sen kɔrɔ ko kabini kelen n'a ɲaamina dɔrɔn a bɛ nin dɔn a kan na a b'a ceinture siri tan an bɛ avion dayɛlɛ n'a b'a fili a b'a fɛ sama tan la ilaha illallah ne t'a filɛ o ayi n'u y'a kumaw daminɛ dɔrɔn ne b'i ɲɛ jɛngɛ ka bɔ yen karamɔgɔkɛ a nana karamɔgɔkɛ yɔrɔ la ko a nana fɛn in nɔfɛ karamɔgɔ ko wari b'i bolo a ko ɔhɔ a ko wari sara i k'a ta a ko mun don a ko fo i ka wari bɔ fɔlɔ hikima ye min ye n ye nin fɔ ye ka kɔrɔ kodɔnnaw de bɛ yen kodɔnnaw hali n'i bɛ fɛ ka jago kɛ kalan sira mɔgɔ dɔw bɛ yen n bɛ ka wulibali de f'i ye tan i bɛ taa o kalan sira mɔgɔw fɛ yen k'a fɔ n bɛ fɛ ka jago kɛ a ye n bilasira u b'i ɲininka joli b'i bolo a 1,000,000 don 20,000 bɛ n bolo 100,000 bɛ n bolo ayiwa i kan ka baara min kɛ u b'o ci ka jiri la a ka ca la n'i taara fɛ ten garisɛgɛ bɛ ala de bolo mɛ u b'i bila sira min kan o ka ɲi informaticien kɔni u bɛ yen bɛɛ b'i ka i kan ka min kɛ n'i sera o tigi ma b'i bila sira hali sisan yɛrɛ ka ansariw bɛ ka sɛnɛ kɛcogo fɔ mɛ an t'a f'u ye ko a wolola k'an sɔrɔ sɛnɛ na non kodɔn de nana ni tu wolola k'an sɔrɔ daba b'an bolo e bɛna anw kala sɛnɛ na anw bɛ kunu kabini fajiri an ka daba b'an kan na e bɛna anw kala sɛnɛ na non an kala kow yɛlɛmɛna kodɔn nana faamu nana nan'i ka faamu kura in a bɛ faamu wa o kodɔnnaba dɔ tun bɛ yen cɛ dɔ nana a ye muso furu a ye den sɔrɔ den kalo 7 ou bien kalo 8 comme ça a y'a den ta ka taa hakimu yɔrɔ la kodɔnnaba in yɔrɔ la a ko n nana ni n den ye i k'an bilasira n kan k'a lamɔ cogo di n'a bɛ kɛ cɛ ye sini hakimu ye cɛ filɛ furu a ko den wololen kalo 7 kalo 8 e bɛna o lamɔ cogo de ɲini sisan cɛ ko hakimu ma ko a kɛra cogo di a ko i sumayara sumayara a ko i sumayara de a ko tumana kabini a wolodon wa a ko la kabini a wolodon tɛ dɛ kabini i ma ba ta kabini i ma ba ta n'i mago b'i den ɲɛnɛma na i bɛ ba ɲɛnɛma de ɲini nin ye hakimu de ka kuma ye dɛ amin n t'a dɔn tubabukan bɛ hakimu ye kodɔnna ayiwa saji ni a ko saji ayiwa ko saji tari ma faamu de a ko depuis ma ba furu i kun bɛ na n'i kun nana ko i bɛ fɛ k'i den lamɔ i kun bɛ na de ka sɔrɔ muso t'i bolo n b'i bilasira muso min den ka kan ka kɛ cɛ ye sini n b'a fɔ i ko muso furu ɲɛda in bɛ den ti k'a ye dɛ a ɲɛda ni cɛ ka ɲi a jɛlen don non attention
siga tɛ nin na. an ka denmisɛnnin caman bi yan a kana erreur kɛ dɛ. ayi. a fa y'a ladi a kana erreur kɛ dɛ. siga t'o la Haidara. a kana ɲɛdani filɛ dɛ démarche to yen. walahi. gɛrɛ hakimu dɔ la dɛ a k'i bilasira. tiɲɛ. kana muso furu i kun fɛ k'a ɲɛda ka di n ye dɛ. a ɲɛ ɲini. sigei. Allahu akubaru. hakimu y'o de fɔ a ye a ko i den ye kalo 8 sɔrɔ anw b'e bilasira bilen cogo di. ayi o taara ka dan kɛ. e kun bɛna den ka n'i ma muso furu. kosɛbɛ Haidara. an bɛ ba ɲuman jira i la o bɛ den ɲuman wolo. walahi. masakɛ ko cɛ ma ko a wari filɛ kosɛbɛ. malgré a wari ka ca tableau kɔrɔ de don fɔ ngoro b'a la. Haidara. cɛkɔrɔba y'a minɛ ka ngoro furafura ka bɔ a la ka papier fara ka a d'a ma. Allahu akubaru Haidara. a ko nin bɛ mun ye. a ko taa n'a ye k'a kalan ka si ni dugu jɛra i kana. Allahu akubaru Haidara. masakɛ taara a kalan foyi t'a la naamu. ko kana foyi fɔ n'i ma jateminɛ. Allahu akubaru. ko yan'i ka kuma jateminɛ yan'i ka kuma. abali. yan'i k'a kɛ ko yan'i k'a kɛ a jateminɛ. Allahu akubaru Haidara. a ka hikima kuma bɛɛ ye nin de ye a y'o de feere warida caman na tan ko yan'i k'a kɛ a jateminɛ. siga t'o la abali. wallahi. a ko masakɛ ma n bɛ min ɲini i fɛ naamu. taa nin sebe i k'a dulon i ka da la i k'a dulon i ka kogo la i k'a bila i ka yɔrɔ bɛɛ. Allahu akubaru Haidara. masakɛ ye hikima in sebe k'a bila a ka yɔrɔ bɛɛ. jugu ninnu wulila masakɛ nɔfɛ ko f'u k'a fa. naamu. u dɛsɛra. Allahu akubaru. a ka coiffeur min bɛna kunkolo labɛn u n'o bɛnn'a kan ka ko bɛɛ tracé o bolo k'a ban o bɛna dɔrɔn k'a fɔ a b'a kun coiffé naamu. o b'a faga. Allahu akubaru Haidara. o don dɔ o ɲɛ b'a la a sɛbɛnnen don yanni i k'a kɛ a jateminɛ. Haidara. a taara se masakɛ kun coiffé yɔrɔ la naamu. a ɲɛ b'a sɛbɛnnen na yanni i k'a kɛ a jateminɛ. Allahu akubaru Haidara. cɛ ko masakɛ ma ko kabako bɛ yan dɛ a ko mun a ko walayi ne ni karisaw bɛnna na ko n b'i fa je y'a dɔn. Allahu akubaru abali. a ko u k'u b'a kɛ tan u k'u b'a kɛ tan ne tun bɛna ɲɛ f'u ye ne tun t'a kɛ koyi. Allahu akubaru. parce que a filɛ ko yanni i k'a kɛ a jateminɛ. Allahu akubaru Haidara. masakɛ kisira. kisira. a ko ale bɛ kodɔn de feere. wallahi. nin ye tableau kodɔn de ye. siga t'o la. a bɛɛ bi miliyɔn kelen kelen sara nin tableau in na. Haidara. yanni i k'a kɛ a jateminɛ. tiɲɛ Haidara. a ye nin to a kɔnɔ dɛ. wallahi. wari t'a sɔrɔ o. ayi. yanni i k'a kɛ a jateminɛ. tiɲɛ. a bɛ faamu. o don. ala k'an dɛmɛ. ami ami ami. ala ka hɛrɛ k'an ye. ami ami. ala k'an sago d'a ma. ami ami. ala k'an bɛɛ laban ami ye. ami ami. an bɛ dugawu kɛ. wallahi dugawu kɛ bani. an nisɔndiyara ne yɛrɛ nisɔndiyara. siga t'o la. wallahi. an bɛ nin waati minnu kɛ yan seereya de don. o don. siga t'a la. nansara an ka diɲɛ ɛriw la wallahi. an bɛ ala deli ni ɛri ninnu kana jɔ ne taara an na bɔ bolo la. sigei. Allahu akbar. bilahi la alihi la. wallahi siga tɛ nin na. mizanu pese yɔrɔ la ni ɛriw b'a la. tiɲɛ. ka na an sigi ka alakira bɔnnaw ka ko ɲɛfɔ mɔgɔw ka kɛ u fɛ k'u kanu ala y'o de fɔ kuranɛ kɔnɔ ko naqusu alayka min anba'i rusuli ne bi kiraw ka baro lakali e muhamadu ye linusabit biha fuadaka. Allahu akbar. ayiwa jazakumullahu khair. tari na i dusukun sabati. n bɛ kiraw ka baro b'u ye de k'i dusukun sabati. tumana an bɛ alakira n'a somɔgɔw ka baro bɔ aw ye an dusukun ka sabati. siga t'o la bani. wallahi o don. baraji min b'a la dan t'a la. tiɲɛ. parce que layidu min don anw de y'a ta. o don. ko ni kira y'an bila baara ɲuman min na kira ko an ka somɔgɔw kanu. wallahi. an filɛ o kɛnɛ de kan. an b'o kɛnɛ de kan. dɔw ka wari b'a la. dɔw ka baara b'a la. tiɲɛ. chaise minnu sigira adamaden dɔw de bolo nɔ don. siga t'o la.
kɛnɛ min furana ka ji k'a la adamaden dɔw de y'a kɛ lumière ninnu micro dɔw de y'a siri wa na anw taara ka taa n da dɔw de b'u ka sunɔgɔ to yen ka tila k'a minɛnw cɛ bɛɛ sara bi ala de bolo ala ka bɛɛ sara hɛrɛ la ala ka si di ala ka kɛnɛya di an y'an ka jamana kalifa ala ma ala k'a kɔlɔsi an y'an ka jamana kalifa ala ma ala k'a kɔlɔsi an kɛrɛfɛ jamanaw ala k'a bɛɛ kɔlɔsi ala ka diɲɛ kɔlɔsi ala ka diɲɛ lafiya ala k'an lafiya an faso kɔnɔ ala ka bɛn don nin jamana in kɔnɔ ala ka bɛn don nin jamana in kɔnɔ ala kira bonya kama ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار استرنا وانصرنا واقض حاجاتنا وفرج همنا لا اله الا انت سبحانك انا كنا من الظالمين صل سبحان ربك رب العزه عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين ايوه ko an kan ka laada tile nti fila fara ala kan nti fila fara ala kan nti suɲɛli kɛ nti jɛnɛya kɛ nti n den faga nti namara kɛ n sen kɔrɔ n ta kɛ n bolo kɔrɔ ni kira muhamadu ye n bila baara ɲuman min na n b'a kɛ ala k'a minɛ ala k'an sa kɔrɔ sɔli ala rasul baaraw kun cɛra nin cogoya de la n'o ye imamul husein alayhi salam a ka bangeli ɲɛnajɛw waajuru kɛnɛba min bɛ sigi min bɛ labɛn jamiyatul ansardin international fadi fɛ o de kun ye nin ye an y'a fɔ aw ye kɔrɔfɔw kɔnɔ k'a fɔ imamul husein ale ka nin bangeli baaraw an ba madame haidara tanti aisha kulibali a y'a di a denmuso a n'a buramuso sanuman ma n'o ye seyida nastu tarawele madame haidara an bɛ dugawu de kɛ baara ye ala ka a ɲɛ seyida nastu bolo a bɛ wulikajɔ minnu na ala ka bɛɛ lajɛlen kɛ baraji ye ka foli belebele ta k'a ɲɛsin aw ma aw minnu bɛ k'a lajɛ mali kɔnɔ mali kɔ kan an bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka dugawu kɛ an karamɔgɔ ye an ka mali conseil islamique ɲɛmaaba ye sɛgɛnbali ɲinabali ale min jɔlen don malidenw ka fara ɲɔgɔn kan mali silamɛ bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ ka jamana wuli k'a jɔ gɛlɛya minnu bɛ ka ɲina a bɛɛ kɔ min b'a to an ka jamana an mago b'a la hɛrɛ min ka don a kɔnɔna na u ka se ka don a kɔnɔ o ŋaniya ɲuman tigi fɔlɔ ye ale de an bɛ dugawu kɛ si kɛnɛya ala k'o d'a ma a bɛ siran fɛn o fɛn ala k'a kisi a ma an b'aw fo ka wale ɲuman dɔn fɛn o fɛn tun bɛ k'an lajɛ nin waati in na ka Allah subhanahu wa ta'ala deli ala ka sigi wɛrɛ yira an na wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Tinya wilila hangalondi zega tiemi tinya wilila fala ka chideme tinya wilila hangalondi zega tiemi tinya wilila fala ka chideme tinya wilila hangalondi zega tiemi